mɔgɔ minnu ka baara ɲɛsilen do Mali dugu jukɔrɔ nafolo o suɲɛli ma o maa 9 minɛla nin dɔgɔkun in kɔnɔna la. Kibaru min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ministre som kɔni bɛ yen nɔ ni o ka baara kɔni ɲɛsilen do Mali jiko a kuranko fo ka taa se dugu jukɔrɔ nafolo ko ma o kɔni ka cakɛda min kɔni ɲɛsilen do Mali dugu jukɔrɔ nafolo o lakɔlɔsili ma olu kɔni ye u ka baaraw kɔni boloda ni o ye lakanaw ye ka ɲɛsin Mali dugukɔrɔ nafolo ma. O ko senfɛ Kiyeba olu kɔni taara bɔ maa dɔw kan yen nɔ ni olu kɔni tun bɛ ka Mali dugu jukɔrɔ nafolo dɔw kɔni bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanu ka sɔrɔ yamaruya kɔni tɛ u bolo wa a yirala k'a fɔ ko ni maa ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun tɛ malidenw dɔ ye ko ni maa ninnu kɔni minɛla u ni u ka baarakɛminɛnw k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko mansinba 2 kun bɛ ni mɔgɔ ninnu kɔni bolo ko ale ni bulldozer 1 ni u kɔni kun bɛ ka u ka sanu bɔ k'o kɛ ni minɛn ninnu ye ninnu kɔni minɛla ka kɛ ni novembre kalo tile 4 ye Kiyeba o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ novembre kalo tile 7 kan Diole bɔtara kɛ maa 7 yɛrɛ fɛnɛ ka yen nɔ ni a yɛrɛla k'a fɔ ko o mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun tɛ maliden ye ko ninnu fɛnɛ kun bɛ ka Mali dugu jukɔrɔ nafolo bɔ ni mɔgɔ ninnu kɔni a yɛrɛla k'a fɔ ko olu kɔni kun bolominan ka ca kosɛbɛ sabula ninnu kɔni minɛla ka taa sɔrɔ sanubɔ mansiba in o den 8 kun bɛ u bolo ale ni katakatani 3 ale ni pick-up dɔw ale ni jisama mansi ninnu o belebeleba den 4 ale ni groupe électrogène o den 2 ni maa 7 ninnu kɔni ni u bolominan bɛɛ lajɛlen kɔni minɛla ka bila Mali sariyatigiw olu ka bolo kan o hukumu kɔnɔna la ministre ale kɔni ye wele bila dugu jukɔrɔ nafolo baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛnkan bɛ Mali kɔni ni cakɛda minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni yamaruya dilen do olu ma ko u kɔni ka u bolominan bɛɛ lajɛlen kɔni enregistré ka jamana ɲɛmɔgɔw ka olu kɔni labɔ a kalama minɛn minnu kɔni bɛ kɛ u bolo ko olu kɔni enregistrement ninnu kɔni bɛ kɛ ko direction nationale de la géologie et des mines na ko ga a kɔni bɛ kangaramada kɔni kɛ ko maa o maa kɔni bɛ yen nɔ ko minɛn mana minɛ i bolo ka sɔrɔ o minɛn ninnu kɔni enregistrelen tɛ hali n'o y'a sɔrɔ ni baara sariya o kɔni yamaruyalen do i ma ko ni minɛn ninnu kɔni bɛ minɛ ko wa i yɛrɛ nɔ bɛ minɛ o ko la ko sabula ko a bɛ se ka kɛ e kɔni bɛ taa ni baarakɛminɛn ninnu ye nka a bɛ se ka kɛ ka baara wɛrɛw kɔni kɛ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ e ka baara kɔni yɔrɔ yɛrɛ fɛnɛ la o kama faamuyaliko ɲuman o kɔni ɲinina nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko wa a kɔni bɛ a ɲini duguden bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ko u kɔni ka fara jamana ɲɛmɔgɔw kan walasa cogoya min na nin baara cɛjugu minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna la u tigiw bɛ se ka minɛ ka se ka u nɔ minɛ fɛnɛ an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan a ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ